Sheriff Latele lajɛbagaw an ka foli b'aw ye aw ka jɛmukan siraba kumakan ni y'a daminɛni bi jɛmukan in na an bɛ welewelemada kɛnɛ kan welewelemada kɛnɛ mun na bi n'an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ b'an bolo ni a tɔgɔ ye Jeli Musa Kuyate bɛɛ b'a dɔn ni ATT Junior ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔba dɔ don yɛlɛkomɔgɔ don u b'a fɔ minnu ma humoriste donc bi an n'ale de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka welewelemada kan in kɛ ɲɔgɔn fɛ mais yan'an ka sira di Jeli Musa ma ATT Junior ma an bɛ taa siraba kan. Bɛɛ ka siraba sariya labato pour que accident ka nɔgɔya mɔgɔw k'u dusu sabali ɲɔgɔn kɔrɔ bɛɛ ka bolimafɛnw boli ni hakili ye o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye salamu aleykum. Siraba kɔni problème kɔni de i ka a labato i k'i bolicogo dɔn a kan bon ni bolicogo dɔn siraba kan i ka siraba labato donc a ka ca Ala fɛ i bɛ kisi kasara caman ma. Bon ne kɔni mun fɔ ɲɛna dɔrɔn circulation donc an ka sariya labato parce que a bɛ se ka kɛ sisan an mototigiw an bɛ se ka kuma mototigiw de kan sisan mototigiw b'a to f'u ka kɔn na wagati min n'u kɔnna sisan u bɛ se ka classonni kɛ bon donc n'o classonni kɛ sisan i da bɛ se ka bɔ bon yanni o ka se ma so o kan ka classonni de kɛ donc n'o classonni kɛ sisan donc i kan ka taa yɔrɔ min na i ka kɛrɛfɛla la donc i bɛ taa kɛrɛfɛla la mais n'a fɔra e selen kɔ mɔgɔ mɔgɔ ka sɔrɔ ka classonni kɛ quoi donc mɔgɔw tɛ kelen ye quoi bon n'a kɛra circulation n'a y'o kɛ donc a bɛ mɔgɔw jabɔ ne fana min fɔ mototigiw ɲɛna n'u b'u boli u ka boli hakili la u ka boli kɛrɛfɛ n'u bolila kɛrɛfɛ sisan donc directement mototigiw bɛ tɛmɛ finalement donc an tɛ se ɲɔgɔn ma quoi mais ni an ye kɛrɛfɛtigiw de ye parce que wagati dɔ kɛra an bɛ se ka bali ka ban mais n'i bɛ ka taa kɛrɛfɛ n'a balila ka ban donc mototigiw bɛ se ka tɛmɛ donc i bɛ se ka gari kɛrɛfɛ dɔɔnin quoi donc ne kɔni bɛ se ka min kɔni fɔ o y'o ye. Mɔgɔw ka boli ni hakili ye fɔlɔ la jama kun man ca maintenant sisan jama cayara donc mɔgɔw bɛ boli modèle dɔw kɛ sisan a ma nɔgɔn mɔgɔ tɛ panneau suit mɔgɔ si mɔgɔ tɛ panneau la so n'an kɔni bɛ ka ɲɔgɔn suit k'a fɔ a bɛ ɲɛfɔ an ye cogo min na k'an ka baara kɛ o cogo kelen na accident tɛ kɛ yan hali n'a bɛ kɛ a tɛ kɛ ko ye ko min n'a bɛ juguya mais sisan bɛɛ senna ka teli kangari de ka da mɔgɔw ye k'a ye i bɛ accident vitesse la k'i lajɔ i ni min ka kan k'o sara o tɛ ka kɛ mɔgɔw la polisiw kɔni b'u ta kɛ k'u ta minɛ k'a bila u kun ten n'o kɛra bɛɛ b'a kɛ ni dɔɔnin b'i kun don min na dɔrɔn i bɛ ka boli cogo min ja n'o ye na jɔ n bɛ wari de sara n'a minɛla ka tile kelen kɛ i sɛgɛnna a nɔfɛ n'i taar'o la siɲɛ wɛrɛ n'i fɔra k'i ka taa ci dɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko ni e lajɔra i ka ci bɛ sumaya donc i b'a dabila ne kɔni bɛ min sɔrɔ k'a fɔ o y'o ye accident min bɛ an fɛ yan bi n'i ye excès vitesse bɔ a la n ko ne kɔni bolo ɲɛnama tɛna sɔrɔ a ka k'a la tuguni. Siraba kibaruyaw. Jeli Musa an ka foli b'i ye somɔgɔw i ka baaraw bila i nana an ka wele jaabi walasa an ka fara ɲɔgɔn kan ka jamanadenw bila sira mun ni a bɛ kɛ lakana ye an b'i fo o la diyara n yɛrɛ an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ bɛ jɛmukan dɔ kɛ i fana bɛ welemada kan dɔ kɛ radio sow la mun tɔgɔ ye ko Sorobale pratique min bɛ Sotrama kɔnɔ ni a bɛ ka circulation sira ko mɔgɔw jateminɛ u ka kɛwalew na sira kan ka kunnafoniw di kulonkɛ kɔnɔ na ni nisɔndiya kɔnɔ. Sorobale e bɛ se k'o partini dɔ tɛmɛ an ka lajɛlikɛlaw ko ye. A ye lamagalen kana ni muso ta a ka bon n'a donna dɔrɔn an mɔgɔ fila place bon y'a ye muso filɛ k'i to Sotrama kɔnɔ k'i daji tu fenêtre la k'a kɛ Jakarta tigi sanfɛ o man ka kɛ o ne ba siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ Sotrama kɔnɔ ka na daji tu fenêtre fɛ a tɛ kɛ o mɔgɔ min bɛ ka tɛmɛ e t'a dɔn mɔgɔ min don. ok donc e yɛrɛ bolo Mali kɔnɔ yan sisan an bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka siraba e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo di siraba tiɲɛnen don ka se degré min ma e ɲɛ bɛ ɲacogo jumɛn na la an bɛ yɔrɔ min na ko bi. Alors ne kɔni ne bɛ min fɔ siraba ko la c'est-à-dire mɔgɔw ka patience dɔɔnin k'u yɛrɛ la dɔrɔn a banna patience in de ka gɛlɛn
patience ye mun ye hali ni ye jateminɛ kɛ mobili tigi natɔ n'a y'i sumaya dɔɔni k'a bɛ sira di senatigi dɔw ma ou bien bolifɛnma tigi wɛrɛ ma min bɛ mototigi minnu bɛ kɛrɛ la nin ninnu bɛ ɲɔgɔn na dɛ c'est à dire f'u ka bɔ kɛrɛ in de fɛ parce que mobili jɔra kun min na patience dɔ di yɛrɛ ma k'i yɛrɛ ɲininka mun na nin jɔra n'i y'a jɔlen soit mobili tiɲɛna ou bien fɛn kɔni dɔ bɛ ɲɛfɛ mais non les gens sont pas patients mɔgɔw bɛ sin ka bɔ kɛrɛfɛla la dɔrɔn ka c'est à dire kana don u tɛmɛtɔ fana bɛ taa don o tigi la c'est à dire Mali yɛrɛ circulation problème bɛɛ ye patience ye patience tɛ mɔgɔ si la hali n'i jɔ feu la yanni feu ka bila min b'i kɔfɛ o b'a sɔrɔ a ye klaxon k'i la mais pourquoi c'est à dire an ka pressé ba in dɔrɔn dabila ko bɛɛ bɛ ɲa c'est à dire la patience moi c'est le mot que pendant émission in bɛɛ kɔnɔ n bɛna segin o de kan patience in dɛ f'an k'an calmer an k'an calmer ɲɔgɔn kɔrɔ an ka c'est à dire an ka fɛnw to ɲɔgɔn ta ma tant que an m'a kɛ a man ɲi et puis à fin kelen c'est-à-dire le fait de ne pas être calme, de ne pas être patient entre nous là, avec jouer en fin beka. Il va aller comportement là. Il m'a limité à bararo là. Nous on faire dossier là. Ni koka qui s'y avait dit parce que à fin, c'est-à-dire qu'à bonne circulation la femme du en son là, qu'à du bararo là. Donc c'est important quoi. On a patience que donner jamana ingona quoi. Eh rebolo. Mun de bena ni siraba sharia o baton baliya ambe yɔrɔ mun na ko bi yɛrɛ bolo n'a fɔra ko mun kan ka kɛ walasa siraba sariya e bolo e hakili bɛ se ka taa mun na mun bɛ se ka kɛ sisan walasa siraba sariya ninnu bɛ bato i n'a fɔ a kan ka bato cogo min na. En fait déjà an kɔrɔkɛw ni kɔrɔbalenw fɛn dɔw taara k'an to c'est à dire n'i ye jateminɛ kɛ fɔlɔ an faw olu ye enseignement ni éducation min sɔrɔ cɛmancɛla mɔgɔw bi o patience tɛ yen mais denmisɛnnin minnu bɛ nalen sisan pour répondre à ta question ne yɛrɛ fɛ c'est à dire an ka instaurer école so la kalan c'est à dire maître ka segin kana n'a ye école programme na sensibilisation ka kɛ ka caya mɔgɔ c'est à dire mɔgɔ minnu kan ka sensibiliser a kana dan télé dɔrɔn ma mais a ye t'u fan fɛ u k'a faamu souvent mɔgɔw t'a dɔn aw bɛ baga mɔgɔw ma ko nin ye nin kɛ tan mɔgɔw t'a dɔn c'est à dire mɔgɔw t'a dɔn mun na parce que mɔgɔ u ma sensibiliser u ma informer c'est à dire enseignement tɛ se ka dan radio bɛɛ tɛ radio lamɛn par exemple bɛɛ tɛ télé lajɛ téléphone tɛ bɛɛ bolo mais pourtant bolifɛn bɛ o dɔw mɔgɔ dɔw bolo ou bien c'est bolifɛn matigi dɔw kɔfɛ donc c'est important que approche dɔ ka kɛ nin bɛɛ fan fɛ k'a multiplier c'est à dire courage dans donc après des années génération min mɛna o kɔfɛ olu fana b'olu kala u bɛ yɛlɛ n'a ye mais n'an m'o kɛ dɔrɔn a tɛ ɲɛnabɔ. mais i filɛ ka sensibilisation fɔ ne ko an ka se mɔgɔ ma mais e yɛrɛ bolo est ce que mɔgɔ fana kan ka don bolimafɛn kɔnɔ walima ka sigi bolimafɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ fɛn minnu fɔlen don n'o ye sira sariyaw ye i m'a ɲini k'o dɔn est ce que o fana ka ɲi. Mais autorité les fana ye sisan autorité les fana kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la c'est à dire sanction kan ka kɛ réellement il faut sanctionner i m'a faamu soit ka busan di policiw ma n'i ye feu brûler ka boli kɔ ka ayi busan ko kɔni tɛ se ka kɛ mais sanction kɔni ayi ne bɛ se k'o fɔ sa ne ye comédien o mais e tɛ se k'o fɔ donc caméra lajɛ k'a fɔ k'e m'a fɔ k'a bɔra ne le la a bɔra ATT de la donc bon en un mot o ye kulonkɛma yɔrɔ ye mais il faut sanctionner tu vois par exemple moi fɛn dɔ bɛ digi ne la circulation na par exemple ni ne bɛ mobili kɔnɔ sisan ne bɛ mobili wɛrɛ k'i gare c'est à dire mobili yɛrɛ fankelen bɛɛ bɛ sira kan feere fɛn dɔ sanni kama ou bien fɛn dɔ a tigi tɛ siran a b'a kɛ quoi mais ale yɛrɛ fɛ a jo don a jo b'a la quoi pour lui il a raison mais a bɛ se ka accident provoquer a bɛ se ka accident provoquer et puis généralement a bɛ embouteillage créer et puis maintenant min ye Mali problème ba ye fana et pour la petite histoire bɛɛ bɛ fɛn mara i kɔnɔ de mɔgɔ si t'a fɔ i b'a ye bɛɛ bɛ tɛmɛ o mobili la i bɛ mobili kɔnɔ i bɛ ka mobili boli dɔrɔn ni yɛrɛ gare cogo ma ɲa yɛrɛ mais prends la peine i ka jigin ka taa ka vitre kongo chef kana nin kɛ s'il te plaît i bɛ ka sira déranger mais bɛɛ b'a ta fɔ a kɔnɔ ou bien dɔw bɛ se ka surun ci a la nin man ka nin kɛ yɛrɛ bon en temps réel il faut qu'on communique c'est-à-dire n'an ko an ma kuma ni ɲɔgɔn ye dɔrɔn a man ɲi quoi c'est-à-dire ayez le temps de descendre expliquer aux gens c'est comme cas dɔ kɛra bi e ni ne yɛrɛ natɔ o diyara ne ye bi an bɛ mobili kɔnɔ i y'i jɔ feu la maintenant i ko an ma tant que flèche tɛ k'a yira ka orange la k'an bɛ se ka taa nin ye feu nin bɛ bɛɛ minɛ mais mobili min b'an kɔfɛ a bɛ ka klaxon kɛ mais e ni ne fila de y'a fɔ mobili kɔnɔ mais ale m'a mɛn o i b'a dɔn k'ale ma la kunnafoniya il est dans la voiture mais a t'a dɔn ko ale ye kojugu kɛ parce que ale bɛ ka klaxon an ka taa parce que ale ɲɛ tɛ mɔgɔ la ale bɛ fɛ an ka taa mais an ma taa mais an ye leçon d'a ma ka sɔrɔ an ma taa mais leçon min don ale yɛrɛ t'a dɔn mais n'an kun sera ka ɲɛfɛ ka client tan k'a la tuguni a ka jigin an ka chef nin feu in dɛ normalement an tɛ se ka taa tant que orange t'a la a bɛ yɛlɛ an fɛ a bɛ taa mais a sensibilisera mais on ne communique pas bɛɛ bɛ taa fɔ a kɔnɔ ayi a jo t'a la nin lajɛ a bɛ nin fara cɛ kun yɛrɛ non
quand ni kuna tigila et le temps où il joue il ka nya fay a jo te yoro mina quoi souvent il baby pren on circulation et mi yere bugula mere taro mo taro ni bora en fait et jole et mi yere bugula yere nya kamina et fika code la route il permis mi ta fa be bi ko fi yere ni na so ne permis parce que yere nya kamina mais souvent qu'ils aient le temps ou ku sigu flaka échanger ou ni ronche ou bien ku jo voilà mais baby pren on kuna kata. C'est ça le problème. Il est là comme ça. Ali sur nere cɛ y'a ka cɛncɛn kɛ gitɔrɔn tila bɛɛ minɛlen don o tɛmɛni bɛ kɛ baara ye sanction tɛ kɛ o sanction t'a la i y'a fɔ cogo min na maintenant pour que sanction ko ni fɛn ninnu kana e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ halisa walasa autorité k'a dɔn k'a fɔ sanction in an mago b'a la walasa accident ko in ka nɔgɔya e yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka kɛ hali bi. non faamaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la sa c'est à dire an ka surafɛnminɛ ninnu dabila quoi an ka baara yɛrɛ kɛ quoi. Moi personnellement, je peux proposer des solutions. Peut-être ça peut être avec on idée tauna, mais on a idée frappe c'est aller améliorer. On a à Djelimbate, après aller néga souemi pour le soukab la circulation là. Mouve moun kela. Faut que quelque mobile kono. Mais ou le mobile plaqué tauna imne. Ou bien c'est qu'on bara bounya. Non seulement journée fait pas. Moi ça m'est arrivé même mobile kono, même mobile boule la pour sous na nous journée ko papier. Ado nye papier bayre Dieu merci ne ka papier bay dafaleno artiste la mais mon ka papier dafaleno mais profiter que émission na ko fo donc oui nana oui ne ka papier la moi j'étais très content et j'étais fier kuko ke mais akana ke mobili dron yo akake mobili munu stationner le nous munu kele no mobili just gidron dawla si sont mal garés c'est le comportement ni do be kedro nous yetro ka tuiko c'est bar na no be sanction do e abe dabla. Et puis, ou cap banwar là. On a réussi de quoi là quoi. Réussi est mouillé. Ni ne kojugouke. Réussi diangata sara. Ou bien mana sara réussi kala. C'est-à-dire, on a fait ali kosane na politique ene. Ne reka nemne. Connaît fébrile. Mon chef mais fébrile to godi. Ko contribution ko kemenani. Mon chef ngo kemenani tene bolo. Ngo bongo ma ke to ngata yenfa. Akoko jolobene ku. Ne nteka donc mugane ku meneku. Ne o boko yira la ma seke chika kenela ma fama donc ateka seke chika kenela moto woroba bolo ne fana to mobile kono ngo jisma tigi ngo nyama ka jisma flala jande ja politique o me ay to sira kundonna che doko kamli se teka flabona te tan chegi mnela re mais j'étais obligé ka mugwa ndama donc faut fana ka boala hein donc angu fana boala anga ulu mugwa ndinu ni fon boala ukuka baraka aketuko la uku yala kwa patrouille ni mobile mi jor to manya ukana feni do sena ubeka sugu drone la sugu ba nun kono ni mobile magari mais non ukaka yoro be ali dumuni fere yoro la alimentation ba nun dawla ni mobile mi gari lente kanya pour suka soro mun me alu be monto la uku jokere fe ka amanduma c'est-à-dire que problème la souma no kera chien fla sabadron bébé que ali ka mobile gari ye kede no minke auto école la ibo nyona ka gari to mais tout le monde s'en fout. Mi manana dobi braquer parce que mouna chacun pense que un somoro dobi fangala un somoro dobi nié. Bon, faut y tirer boire là. Moi pour la petite histoire au Burkina Faso, né commissaire D, policier D, akamoto minera ko vient itala. A faille 3 mois les kata kalam, ko moto be policier là. A te quoi là ka faille. Mais aba faille mouna. Chef ou ere D nga moto vient itala be moufo. Mais il c'est au contraire, c'est le contraire. On se glorifie avec Aman Kaman Korotanaï, ne les chefs ou des, ou bien les policiers, mais on m'oublie de tout comme Kadi. Non, nous, madame, c'est-à-dire, sanction est mouillée, quoi, quand on a boule bega. Voilà. Bon, il y a un stationnement qui est ni Joro, qui est Sanikola, à défaut bar de Yoro, Yoro, là, il serait Sanga ani wakati embouteillage de Beno. Par exemple, exemple d'Olima, Turorobu fait, ni Temana Turorobu fait la canassi et. Bako jigoroni yoro ina ina wakati wo wakati ita sura embouteillage be avec mal garé les ni faire embouteillage et bora ero la iba sura embouteillage et puis mal garé mi problème est mien tu as l'impression mobili garé to ko jamalia do quoi ça dit pine be siracha mobili rebe drobi be egri parce que mobili rebe ke la egri mi rebe kana joera ça dit aka intention iba do ka mobili garé to ko fait abana dro fra ka meli dro ka se porter dans le cabo kata. Hein? C'est moi je pense que à quand kadabla, c'est-à-dire moi c'est un défaut, hein. C'est important, patience inde. C'est-à-dire on ni fanakanga boala. Mais la solution est drôle pour souka yala ka patrouille que journée fait. Ou be mobile mi ngono yala la journée fait. Ou be plaque sans plaque ou le ko dabla. Ou ko au droit
c'est à dire sans plaque côté ou bien nous mobile vitre fumée au beau la jo au fla ou nous nga bara befle chef ayo dabla aye yala na mobile mi pine gidron na te kreno norme kono aya amne aya sanctionné na ya soro souvent re ko do ke benyana re ibi te bisa soro police mi ka sira di mogoma do bi sigi dendron ka temeula ka vitesse na soro police nunu be ubeta maintenant aka don nunu marfa be munu bolo nu be mobile sans fait ani munu be ka patrouille ka mo gore fara ka ulu ka yala sisa ni ndron kama c'est unité spéciale do ka créer police c'est anga fama bolo unité spéciale munu baratu bolo ka yala mobile ni ñogonche c'est ulu ka yala dugu kono la dron nous est mobile ibaye par fini en 2 mois 3 mois Bamako be ranger les Bamako c'est Mali be ranger ni sera do ba soro mobile clé ndo o be embouteillage famba do mobile malgaré ko parce que non seulement sera ambulant o be famu mais ni sera ambulo fana ay mobile garé gagna pour que to ka teme hein ani anazer mo ye conférence do ke amame ayira la ka foko accident famba be ta soro demsen mototiku de kani tieni ka chala mun be bolo ka fo emballement mototigi demsenu mun be moto bol ko to chejula a do yere bala ko malview mi to situation chamanche la be moto nunta fu be teme yere la yere jabe e wole don ne do e mariage accident kera mo rofla le banara utara unyini nga ko aw somo le mari u somo kunte kam ko yi cortège la ka tugu no fe te u fla be taru senkar ube du docteur solo ube kan usomo ko rete c'est-à-dire monto mariage cortège tamana dro ka moto ta ka tugu ko jamais comme yula sama ko ni tiara la ulu senkar la en fait les jeunes netaron mindo je sais pas nous excitant l'état ou bien mindo quoi mais c'est pas bon c'est-à-dire mo ko tisika ibaro ko defo kelme moto tigila mais nyajo caméra la ka roni fo abe haketo mais moto tigi ta ro ka be danger la fona e mobile mara mais c'est kaka moto tigi ta do ka be danger la fona e mobile mara c'est-à-dire ni be mobile kono e be vitesse mina ele ba do ibe ka embrayage ni fond munum ne ka frein taminga ka frein munum ne moto tigi be na temela avec moto tigi kono le kale ka tele ni mobile re e mobile 4 vitesses 5 vitesses et tani yere chevaux rete e nana temo la abli kuna ko e feni do le digi pour que ka suma e ka teme mais o be temeli mi ga aka nege kadi aka moto manga yere li kadi ale forlendo non c'est faux c'est mobile tigi feni do le ke pour que ka temala donc moto tigi ka problème ba dem seni nu kono ko le do moto monteur ka ni mo abe boli mobile moto tise ka boli mobile al nantara kana et puis abo o min ke la ka vitesse ou ta kana flifli aya dabla aujourd'hui vous êtes très jeune maintenant ibaro kaka itaro kaka jugule foni kera dematigi quoi ere mana den soro domi parce que papa ni mama be so lu be ka jore la togomi e fana be jore ita e mena na jore ta la domi ne be soro afuke kumbe ko jugula bi ku ka dabla na fa fuite vitesse ita ou moto la pambain après tu sais de créer des problèmes dans la famille e bita bana il fallait bena warbo et puis jinama wartu bolo hala moto mana tien parents ne be sensi kala e mena ti sen karola ka faroka oui fani babla les problèmes là tuguni mais c'est ka moto tigi ta do ka be danger la fona e mobile mara parce que ni mobile mara ni dona mobile kono wakati mina ibe moto risque be moto risque mi be moto la ibai o la be foko mo ka kaskidu hal ni sentir comme ça do moto ka kungo fana ke parce que moto ka aller exposer les no ni bina il fa bébé dugumala so c'est vrai ni be mobile kono sentir be no il protéger les no donc au-delà aller exposer les noms donc aller risquer ka boni ni mobilité c'est vrai donc en bas il faut na ye kuma do fo yugo ibi job ka sira di cinématique do ma iba doni vitesse bi na dron obishi kana cinématique oui parce qu'elle est président chama ne be bola mu ne bi bolo ka fo o tigila mo fo na ne be mi fo mo ye ni mobili yi gari a tiena o abe danger la o abe fin na isuma e mi ba ko fe mobili wala tika temo jinama a dugu ni ngwa do mobili wala teteme souvent sorobale nunu ni la magale nunu ne be subtrama nunu souvent olu ba foncer mais olu parce que yero do be mobile la alpha ma angle mort mobile tigi bo konati moto tigi quoi ni moto zéro la taille donc abse ka sima ka sorama daba kama voilà mais moto tigi kanga minke ça dit bi ka moto ka mobile tigi jonya fait et la patience c'est-à-dire faut te dire bon munina ni jora o question ni poser 30 secondes munina ni jora est-ce que mobile do ma tchenya fait est-ce que ta sera di do ma o patience ni kedron tu vas voir que na tigi temena mobile be wuli tukune be tukako mais ni mobile re tcheno généralement soit ta tigi be danger kala ou be généralement porter dans le capo kujo ou la sa be client on keto e mo be dévier alors mi meke o kono ko be mukela
a bɛ mun de k'i la ne ma tɛmɛ le dɛ bon i bɛ tɛmɛ yɛrɛ u tɛ foyi fɛn ɲɛnama yɛrɛ tɛ a dɔw la u bɛ tɛmɛ la birip fɛn min bɛ ɲɛfɛ a bɛ t'i jɔ ye e bɛ tila ka na kun a la i bɛ tila ka n'i jɔ a kɛrɛfɛ k'a lajɛ quoi i b'i kun jɔ chef ouais i tɛmɛna ne la bon an bɛ fɛ la dɛ i t'i pan nin na sa mais vous êtes tous là e tɛmɛna vitesse ta i jɔ fɛ la tuguni moi ça m'arrive souvent ka mɔgɔ yɛlɛ mɔgɔ la a la i bɛ na dɔrɔn u bɛ klaxon k'i la tuguni u bɛ sira d'u ma waa u bɛ taa jɔ fɛ la e yɛrɛ bɛ tila ka na jɔ u kɛrɛfɛ aw b'aw ɲɛ waga ɲɔgɔn na i taara min o mobili o boli yɔrɔ yɛrɛ tɛ Bamakɔ yan voyage siraw la d'accord i ka nɛgɛ boli mais yan an ka taa dɔɔni dɔɔni patience in quoi i bɛna tila ka jo di an ka patience ko kuma in na a bɛɛ bɛ yan ne quoi a bɛɛ bɛ dusukun in de kɔnɔ an ka sɔn ɲɔgɔn ta ma i bɛ taa tubabu la ni tubabu la yala moi j'ai vu ɲama mobili a bɛ ka yala poubelle ta kelen kelen mais je te jure il a mis plus de 30 minutes mobili bɛɛ bɛ rana mais o k'a kɔnɔ tu sais pourquoi parce qu'ils sont patients et puis ils savent que an k'an jɔ nin an ka ɲamaw cɛ a ɲama yɛrɛ nafa bɛ a cɛli nafa bɛ anw yɛrɛ de kan déjà o tigi y'o fɔ a yɛrɛ ye mobili kɔnɔ a bɛ valan na min b'o kɔfɛ fana o fana b'a dɔn ka ɲamantala de bɛ ɲɛfɛ n'a bɛ ka ɲama ta a ka ɲi anw de ma tubabula de bɛ mɔgɔ ye a bɛ ka arrière bon a bɛ ka mobili manœuvrer c'est à dire a bɛ ka sira ɲini k'a bɛ yɛlɛ sira kan mobili duuru b'i jɔ a kɔfɛ o tɛ pressé i bɛ taa sɔrɔ hali tubabukɛ kɛlen don k'a ka sɔnni k'a la k'a bɛrɛ bɛn a bɛ fɛ nin mana tila wagati o wagati n kɔni na taa o bon o de t'anw na yan anw ni ko ten depuis i bɛ ka arrière bon i bɛ ka sira ɲini hey dɔ tɛmɛni kɔfɛ mototigi yɛrɛ kɔni a bɛɛ ka fisa o kana fiyewu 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 bɛɛ bɛ tɛmɛ tɛmɛ i yɛrɛ fana bɛ e bloquelen don o bɛ yen hali embouteillage fanba n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ yan la preuve est que patience de b'a kɛ o souvent mobile bɛɛ bɛ se ka na koron ɲɔgɔn na et puis an tɛ ko to ɲɔgɔn ta ma ne y'o de fɔ n ko Mali image sɔn min bɛ maliyɛn na i b'a dɔn circulation de la a bɛ yafa n ma a bɛ hakɛ to kuma in fɔcogo la quoi c'est à dire sɔn min bɛ maliyɛn na a bɛ dɔn a ka circulation kɛcogo la regarde par exemple mobili duuru sina ka na ɲɔgɔn sɔrɔ embouteillage la et fɛn na rond point na mais je te jure souvent mobili kelen dɔrɔn de nɔ don a tigi k'i jɔ dɔrɔn a kun k'i jɔ dɔrɔn kelen ka tɛmɛ circulation bɛ nɔgɔya mais ale tɛ jɔ ale bɛ nin donni a parce que a kafalen ale bɛ 4x4 kɔnɔ nin fana bɛ ka na 4x4 la donc n bɛ n jɔ min bɛ k'a la o ka kɛ mais mun bɛ ne bali ka frein minɛ dɔrɔn a ka tɛmɛ ne tɛmɛtɔ tɔw bɛ tɛmɛ mais ni ne y'ale bloquer ne bɛ yan ranger bɛɛ bloquer n bɛ n ka ranger bloquer mais ci kana kɛ ne la mais ci bɛ min bɛ ne kɔfɛ ci b'o la ou bien banabagatɔ dɔw bɛ sɔrɔ o kun ou bien dɔw kan ka taa fura san a somɔgɔ dɔ ye c'est à dire circulation kelen bɛ se ka diɲɛ le bila danger la non seulement fura sanna bɛ yen min bɛna taa d'a fa ma yanni o ka kokaw sɔrɔ ou bien a ba yanni kokaw sɔrɔ ou bien yanni ko dɔ k'a den sɔrɔ ou bien banabagatɔ b'a kɔnɔ ou bien muso kɔnɔma b'a kɔnɔ i kelen kama tu mets tout le monde en danger mais ni n'o mentalité le ma don an kun na an tɛ lafiya a dɔn dɔrɔn i kelen ye problème de sur depuis i bɛ yɛlɛ mobili kɔnɔ i bɛ don mobili kɔnɔ i bɛ yɛlɛ moto sanfɛ tu as un problème pour la nation i kelen. fɛn dɔ bɛ yen code la route la o ye distance de sécurité o ye jumɛn ye n'i bɛ mɔgɔ kɔfɛ distance dɔ de bɛ yen i b'o to yen nɔ o b'a to ale mana jɔ cogo cogo i tɛ s'a ma an yɛrɛ b'a ye k'a fɔ yan nɔ distance in tɛ se ka don i mana kuma fɔ wagati bɛɛ o b'a fɔ n'i y'a bila dɔ bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a bila dɔ bɛ don aw ni ɲɔgɔn cɛ o distance in yɛrɛ o tɛ se ka bato munna parce que i ye mun fɔ sisan bɛɛ presselen de don alors que n'o distance in bɛ bato fɛn caman bɛ yen o bɛ éviter hali e bɛ bali ka fɛɛrɛ minɛli min kɛ dɔ bɛ tɛmɛ la ka na mɔgɔ tan parce que e ye sira d'o ma n'a y'a sɔrɔ a ye distance in respecté a mana kɛ cogo cogo a tɛna bali ka tɛmɛ parce que a caman bɛ na u bɛ mɔgɔ tan o de kama parce que u b'a ye k'a fɔ nin balila ka jɔ ne bɛ vitesse la n tɛ se ka jɔ bilen mais n'i ka distance réglementaire mun fɔra n'i y'o bato a kɛra cogo cogo i bɛ jɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye accident caman bɛ sɔrɔ o fana fɛ Jeli Musa ATT Junior e yɛrɛ bolo mun de bɛ se ka kɛ an ka circulation na walasa a cogoya ka ɲa. Ne bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye i ka nin émission dimanba in i ka nin émission ɲumanba in a ye nin multiplier a ye continuer ka nin ɲɔgɔnna kelen kɛ nin y'a sira dɔ an b'a sira dɔ de kan c'est-à-dire kana ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ an bɛ ka nin kuma min yɛrɛ kɛ an bɛ ka mɔgɔ caman kunnafoni ça c'est très important c'est aussi aller vers les gens ni n ko ko ka taa bɛɛ fan fɛ ko faso que ça soit le gouvernement que ça soit mɔgɔ mɔgɔ i ye an fana lamɛn bi n'i y'i sigi te min yɔrɔ la ni te bɛ ka wuli a fɔ ko ATT Junior kun welelen don émission dɔ la a kun bɛ ka kuma sira kan a ye nin fɔ mais pourtant a ye débat k'a kunna aw b'aw yɛrɛ sɔn hakili la o y'a sira dɔ ye an fana ka wuli an kana dan ni émission ma an ka gɛrɛ mɔgɔw la a ye émission in nata sugu kɔnɔnaw la a ye gɛrɛ aw c'est-à-dire i bɛ jɔ muso min na nafɛn feere la sugu la ale fana bɛ se ka taa denmisɛnnin fila kunnafoni so kɔnɔ minnu bɛ moto boli kɛ an yɛrɛ tun bɛ sugu kɔnɔ bi an y'a mɛn ko moto kasaraw cayalen don ja a fanba y'aw ka nin ne ba k'o fɔ a den siɲɛ kelen dɔrɔn peut-être l'enfant ne connaît même pas ba t'a dɔn mais ale y'o fɔli min kɛ a ye mɔgɔ fila sensibiliser mɔgɔ fila in fana bɛ t'i sigi gɛrɛn na k'o fɔ u ye mɔgɔ 5 sensibiliser télé ye mɔgɔ 100 sensibiliser radio ye mɔgɔ 30 sensibiliser a bɛ taa ten de maintenant faso
o le bɛ sɔrɔ k'a ka sanction ta c'est-à-dire n ye min fɔ rigueur ka rigueur don ko bɛɛ la regarde par exemple ni ye circulation ta k'a lajɛ souvent sira bɛ kɛ fila ye actuellement an ka feu tila bɛɛ bɛ ten feu tila bɛɛ bɛ ten i bɛ taa sɔrɔ feu dɔ bɛ ale bɛ sira di minnu bɛ fara dɔɔni b'a di an ka taa mɔgɔ dɔw b'u to randonne na u tɛna fara dɛ ka avancer ka avancer ka avancer donc u surunyatɔ feu bilatɔ la dɔrɔn u bɛ girin ka don o ye patience baliya ye o bɛɛ ye patience baliya ye et puis o y'a ye polisi tɛ yen c'est-à-dire ni n ko polisi tɛ yen polisi minnu bɛ ka circulation gérer u sigilen don goudron kɛrɛ la ne ko n k'u ka patrouille wɛrɛ kɛ a ye moto batigi fila ou saba bila i y'o kɛ dɔrɔn i minɛra ou bien a ɲa dari ka bɔ i minɛ bon polisiw fana ka mɔgɔ minɛ yɔrɔ dɔn parce que souvent u b'i laminɛ yɔrɔ min dɔrɔn mobili bɛ jɔ o sira cɛmancɛ yɛrɛ de la o sira cɛmancɛ kelen na o fana bɛ embouteillage créer donner le temps aux gens souvent k'u garer o ye ne ka ladilikan bon en fait n ka jateminɛ ye polisiw fana kan c'est à dire n'u y'i bloqué yɔrɔ min olu bɛ na ka na sira cɛmancɛ la dɔrɔn ka na u tɛgɛ kɔrɔta k'i minɛ walasa i kana taa oui mais non c'est pas la peine tu vois il faut se développer moi je pense que hali ni mobili taara k'i to taliki walikiw bɛ yen plaque numéro ta agent minnu bɛ ɲɛfɔ u ka intercepter cogo dɔ la ou bien il y a mille manières an cɛ bɛɛ bɛ fɛn bɛɛ bɛ ordinateur kɔnɔ bi n'i y'a kɛ soit i bɛ taa sɔrɔ f'i ka baarayɔrɔ la ka contravention d'i ma i k'a sara an ka don olu kɔnɔ quoi aujourd'hui le monde va tellement vite i ye a kɛ dɔrɔn i ka plaque numéro taara dɔrɔn créer des mécanismes ou un logiciel dɔw créer système dɔw créer a k'i retracer voilà ni numéro yɛrɛ donna o logiciel kɔnɔ dɔrɔn a b'i retracer k'i photo ni tɔgɔw bɔ ko karisa ka mobile de don donc u bɛ taa fo ka so ka taa contravention di o mɔgɔw fana bɛ yen unité spéciale mɔgɔw b'u déplacer ka taa o interpeller a fɛ a fɔra k'i ka mobile ka jɔ i ma sɔn k'i jɔ bon i kan ka nin taxe nin ne sara o wariw ka kɛ ka faso jɔ o wariw ka kɛ ka siraw dilan o wariw ka kɛ ka ambulance caya o wariw ka kɛ ka dɛmɛ don an ka fɛnw la voilà. n'i y'a ye an fana bɛ nin welewelemada kan in kɛ i ye kuma kelen fɔ o de don a kɛkun de walasa mɔgɔ minnu bɛ jɛmukan in lajɛ mɔgɔ min bɛ Chérifula télé lajɛ a ka kɛ sababu ɲuman ye u ma u ka bɔ fɛn dɔw kalama u tun tɛ mun kalama parce que ko caman fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fili de don dɔnbaliya de fana don donc n'a bɛ f'i ɲɛna n'i y'a dɔn n'a y'i sɔrɔ la o ye tugu ta ye kuma laban jumɛn b'i bolo ATT Junior? Tout de suite kuma laban bɛ ne bolo moi je suis très content n bɛ Chérifula télé mɔgɔ bɛɛ fo ka da yɛrɛ kan i ye invité ni émission na a diyara n ye trop parce que mɔgɔ caman b'an dɔn ni mɔgɔ layɛlɛ dɔrɔn de alors u bɛ ɲina min kɔ mɔgɔ layɛlɛ kɔfɛ souvent les comédiens il y a un bagage mɔgɔ min yɛrɛ bɛ mɔgɔ layɛlɛ fɔlɔ a ka kekun de fɔlɔ parce que n'i y'a ye a sera k'i layɛlɛ c'est que fɛnnin dɔ b'a kunkolo kɔnɔ quoi et comme j'aime bien le dire en dehors de la comédie moi j'ai une maîtrise en philosophie j'ai terminé la Flash en 2010 j'ai une licence en marketing communication diplômé de l'École nationale de l'humour du Canada et pendant 5 ans j'ai été animateur à la radio sur le concept Sorobale par en tout cas sensibilisation sira kan donc je crois que n fana yalala ka nin ko n'u jate minɛ le pour que ka se ka épisode kɛ n'a ye ka tɛmɛ donc aujourd'hui ni ne bɛ nin kɛnɛ in kan n mana mɔgɔ layɛlɛ kama mais c'est contribuer au développement de ce pays n'a sɔrɔ a bɛ se ka bɔ ne da en tant que comédien k'a fɔ mɔgɔw ye an ka patience sɔrɔ sira kan an ka hakili sigi sira kan an ka sira di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka taa dɔɔni dɔɔni n'o ye ne ka mot ye n'o bɛna se k'a to mɔgɔw ka o bato o bɛ dɔ bɔ accident ni kasara la merci. an b'i fo i ka ciw bila i nana an ka wele lamɛn ka se ka welekan di an filɛbagaw ma walasa caman ka se ka bɔ accident na Chérifula télé lajɛbagaw ni de tun b'an bolo bi hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu.